Bisimilai malati ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ M5 RFP n'o ye jɛkulu ye ni an b'a fɔ ma nanzarakan na le mouvement du 5 juin des rassemblements des forces patriotiques ni o ye Mamu Diko n'a ka jama ye ko olu kɔni bɛna taamaba dɔ fana kɛ tuguni ni o bɛ kɛ juillet kalo tile 10 kɔnɔna la. Ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yir'an na ka fɔ ko kunun juillet kalo tile fɔlɔ la ko ni ma kofɔlen ninnu ni an b'a fɔ ma M5 RFP ko olu kɔni ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ u ni kunnafonidilaw o ɲɔgɔn ye okumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna bɔliba dɔ kɛ bɔli min bɛ kɛ juillet kalo tile 10 kɔnɔna la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ nin ye jɛkulu ye ni fasoto jɛkulu caman b'a kɔnɔna la olu kɔni bɛnna hakilina kelen kan n'o hakilina ye n'o ye k'a fɔ ko jamanakuntigi ko ale kɔni ka baara kɔni sɛmɛ ka bɔ jamanakuntigiya la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ni makofɔlen ninnu ye taama caman kɛ o hukumu kɔnɔna la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ni makofɔlen ninnu u ka laɲini kɔni tɛ dɔ ko min ye wasabulon ye ko k'o tigɛ sabula ko wasaden minnu b'a kɔnɔ u caman ma ta a tacogo la ko ko yuruguyurugu kɛra dɔw la walasa k'u ladon wasa. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ tuguni u ka laɲini dɔw fana la n'o ye gouvernement sigilen ye ko min yɛrɛ ye premier ministre ye olu de b'o sigi ko o makofɔlen kɔni b'a ka ministre kɔni ta walasa u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na wagati dɔ kɔnɔ tuguni o y'a yira k'a fɔ fana ko min ye Sumayila Sise ye ni ale ye fanga sinamatɔ ɲama ye ko ale kɔni tunnen don kabini wagati jan ko fɛrɛ ka kɛ walasa a bɛ se ka kibaruya bɛ se ka dɔn cogo min ani a bɛ se ka segin ka na a kan. Ayiwa ni ne ye nin makofɔlen ninnu kɔni laɲini ye o y'a yira k'a fɔ ko ni olu kɔni ka nin laɲini kɔni ma kɛ min ye u ka taamama min u y'a boloda ko o bɛ kɛ juillet kalo tile 10 k'o bɛ kɛ wa ko o n'a ɲɔgɔnna caman wa ko u tɛ nin baara ninnu kɔni dabila ko fɔ u ka laɲini kɔni ka ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kita ye denmisɛnnin jɛkulu caman kɔni wulilen don ka u ka nisɔngoya yira ko ka baro minnu bɛ kita ko k'u datugu. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon juin kalo tile 29 kɔnɔna la ko kita denmisɛnnin jɛkulu caman kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ ko bariso minnu bɛ kita ko k'olu datugu. An b'a yira k'a fɔ ko nin ye denmisɛnnin minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kita kin dɔ la ni an b'a fɔ o ma ko kita gare olu y'a yira k'a fɔ ko bariso kɔni ko a kɛra kɔlɔlɔ caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya olu denmisɛnnin kunda ko tiɲɛni fanga bɛ ka bonya ko sabula an bɛ don min na ko bi ko kita min ye dɔrɔgu kɔni tɛ dɔrɔgu ye ko o suguya bɛɛ kɔni bɛ feere yen yɔrɔ kofɔlen kɔni na ani mara kɔni tɛ nin yɔrɔ kofɔlen wale caman kɔni bɛ kɛ olu ka kinw na ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye ko sabula ko olu ka diɲɛlatigɛ bɛ ayiwa o hukumu de kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu kɔni y'u senfa k'u kunɲɛsi min ye préfet ka yɔrɔ ma ka taa ɲɛfɔli k'a ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusu kasilen kosɛbɛ nin bariko in na ko olu kɔni ka laɲini tɛ kelen o de ye k'a fɔ bari ninnu ka o kɔni ye wagati dɔ di bariso mɔgɔ ninnu ma walasa u bɛ se ka taa cogo min ayiwa ni jɛkulu maa ninnu kɔni u y'a yira u ka kumaw kɔnɔna la ko kita kɔni dugu kɔni kɔnɔna la ko u tɛ fɛ ka bari foyi dayɛlɛ ayiwa u y'a yira k'a fɔ ni wuladafɛla kɔni sera nɛgɛ kaɲa 19 kɔnɔna la k'u tɛ fɛ ka bariso foyi dayɛlɛ ne kita dugu kɔnɔna la ayiwa u ye min fɔ kita préfet ni a bɛ se ka u dɛmɛ o la u k'olu ka laɲini fanba yɛrɛ ye min ye don n'a nata la bari yɛrɛ kana kɛ kita tuguni ko o de olu ka laɲini fanbaba ye ko sabula ko kita jogokolo caman kɔni bɛ yen nɔ fagali jugu ko o kɔni ka ca olu ka sigida la o de y'a to olu wulila. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Kayi kɛnɛyaso maaw u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ n'o bɛ taa tile 7 baarabila kɔni la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko Kayi kɛnɛyaso maaw ko olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna baaraw jɔ wa ko o bɛ taa bila fo tile 7 bɔɲɔgɔn kɔ juillet kalo tile 14 ye ka taa bila fo juillet kalo tile 24 kɔni na. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ ye ko ni makofɔlen ninnu kɔni ka baarabila kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ ko Kayi dugumisɛnnin dɔw kɔni bɛ yen nɔ u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ gɛlɛya sugu ayiwa ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ɲɛmɔgɔ ye olu tun y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna musaka dɔ di o makofɔlen ninnu ma maa bɛ yen nɔ n'i ka baarakɛyɔrɔ bɛ gɛlɛya kɔni na ko musaka dɔ bɛ d'i ma walasa i bɛ ayiwa ko olu bɛ don min na ko bi ko o musaka ninnu tɛ ka di ani ko kabini janvier kalo la ko musaka dɔ kɔni kun bɔlen dɔ olu ye ko o musaka ninnu fana ma di o de hukumu na k'olu y'a laɲini ko u bɛna baarabila kɛ walasa u bɛ se k'u ka laɲini kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ coronavirus banakisɛ hukumu na kunun juillet kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la ko bɛ taa maa 21 kɔni na
maa minnu kɔni bɛ yen n'u nɔgɔyara k'o ye maa 9 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ o kɔni bɛ taa maa 2200 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u olu fatura coronavirus banakisɛ la o kɔni bɛ taa maa 116 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu nɔgɔyara an bɛ don min na ko bi coronavirus banakisɛ la ko o kɔni bɛ taa maa 1483 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la hali bi an ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka coronavirus banakisɛ ta ka bɔ an kunna